الله توكلت على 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 الله جنين جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دلي فمتي Ami haketu yinike anflebaw ni alamebaw fe sabula minye makanye okuntika bo kakeni nege tachogo isa sisa woni amna na ansigi bolokelenga biye jumai janvier kalo alet le temps an wolonvla samba fla ani muga ani duru ka bela jelen fo ka bela jelen wala nyumando cheme dozo fini de la bi flani dozo fini iboto do danguna wa itato do wa ubie ibna na ta sheni ndade ngache itoto ikata misri laba kata urudi ika tafsir ke ika darsu lame ika nyere ladege ikurade taka blesse flaka ni tika kala sabula onga wala manja arabu kai na kosewe mauna fo kibi dola alaka sawu mangai juma alaka time ko mandi an islameni malien bela jelema sogoma ina woloma siri tababe labena 20 janvier ko ale dakunga ni ala sonama bi buguninga fe uluka ka noye 82e régiment ale kurmo ka libna na ke woloma siri tabaw ka ministre fe noye général de corps d'armée Sadio Camara yi ale ka nga yew kenaka buguni bi sogoma dayna dirpa ale nyeda kurabo nyeda kurami ni akanga baraka bolofara chama munufe famuke ale tume tumutu marala sayelema ale taro ke woloma siri tabaw kerefe mi ye Bamako ya sa wala nyumando ni tasibla ka yoro belebele bado sigi mi meke tasibla ka nyesi anga mauma mamunu bina kelebolo konnana o seben belebele bano gafe o yira la jamana kuntugula kunungo kuluba fama sigoro la keba ndona tongurala douane muso l'association des femmes en douane muso ha olu joli dike ko ka di woloma siri tabawma ayesi pangurungo nyene bobaw wakadugu temenen ko fe olu ga nyanye flana na Bamako konna na ya minye premier ministre ale fana tumbe Ghana ka fe akanga segi bi Ablaye Maiga ani Ghana jamana kuntike nyanye kunungo uye kibari adi kuna foni dilawma kwa men kuruma tokola soba min fana be atare nyeda o yoro fana ka vieti ale nyeda kurata Bamako o nyeda kura délégation spéciale ale do fero sigi senga minye hiji tai mama be hiji ko hugumo konna na kuga musaka o bela jide labe ka sara yani février kalo tleta ani nani che Ibrahima Jawara lebna na nyefoli ka nyi ola demsew kulu kalauku kolosi bololo kibaru ani bololo tabulu ni bololo kechogola ministre sobi me chifunga ko kuna ani APDP ni obe mautogola kibaru ulula matrafa ulubeka baro sigi munu meke Bamako fantan nani bela jile fe ako kurumbo karle okunyo kunungo yi kebajalo tumbo kenaka Carrefour la ni yanga kuma la belebele uye soni sisa amara nun keta ale ni kebajalo ameje ka bela jile fese awye somi yere la janto yere la o korotogo kai koni ye
sɛ donnen murujago la a si b'a tɛgɛ kɔnɔ ka yaala yiri maani n'i y'a ci k'a ka taa lɔgɔ ɲini n'a nana ko lɔgɔ to yen a yɛrɛ ye min ye a n'o lakale i ye don bɛ ŋana si man ca maa b'i to ko la ka ko to maa b'i to maa la ka maa la sɔrɔ bi an bɛna kuma an yɛrɛ kan kulukorokaw fɛ yen jamanakuntigi a da sera kuma belebele ma kuma belebele min ni an ka jamana ɲɛmaa fɛn fɛn sigira nin waati laban in na a y'u bɛɛ lajɛlen jɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen kamana gan Alpha Umaru Konare tile la i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ Alpha ma o yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa bɛɛ ye ko fo faso in kanu tɛ u la Président Alpha don dɔ la a kamana ganna a jɔrɔla a siranna mun tun bɛ fɔ a tulo kɔrɔ don o don a ka ladiribaw fɛ a ka kankɔrɔsigiw fɛ o tun ye tan ye keba n y'a f'i ɲɛna n ko i ka maaw sɔrɔ minnu b'i ladi k'i bilasira o ka fisa i ka maaw sɔrɔ minnu b'i tulo sago f'i ye su ani tile Alpha bɛ président na président mun sɔmi ka jan maa caman tun b'a fɔ président Alpha ma k'a b'a ka waati maaw ɲɛ fɛɛrɛ ni dabali ni kow kɛcogow la a ye fɛn caman fɔ jamana in kɔnɔ olu sabatira maanifin tɛ ko Ala dɛ a bɛɛ ma ɲɛ a bolo dugukolo Konare den de y'i sigi don dɔ la a jɔrɔlen a sirannen ale ye danaya da maa caman kan olu taar'u yɛrɛ kɛ bannaw ye u yɛrɛ kɛ nafolotigiw ye u yɛrɛ kɛ maa tɛ se ka maga u la u ye i b'a dɔn Alpha tun ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan Alpha tun bɛ kuma ni Mali dugutigi caman ye Alpha tun bɛ kuma ni maaw ye maaw hakili tɛ maa minnu yɛrɛ la o de sen fɛ ani maaba dɔw ka baro la u y'a fɔ a ye président ni m'i den la kasi i den b'i ɲɛji bɔ ni maa ka di ye i bɛ tiɲɛ de fɔ a ye Alpha fana ye sɔmi jɔnya kɛ a ye maa ɲini min bɛ se ka dɔ bɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ o maa fɔlɔ min y'o baara kɛ bi in na ale de ye cour constitutionnel président ye an tun b'a fɔ a ma ko PG a b'a dɔn min nana ni nin ye Alpha de dabali banna pewu maaw sera ka falen cogo di ale ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u tun bɛ degun na u bɛ kɔlɔbɛ la taa cogo t'u bolo na cogo t'u bolo jamana yɛrɛ ye a y'a sɔrɔ fɛn dɔ tun b'u bolo ya kɛba ko Ciwara sa o tun b'o sigi o kɛnɛ sigi k'o di maaw ma e ko Alpha ma Ciwara tigi bɛ bila kaso la don kelen sɔgɔma de sabula jogo de taara kɛ fɛn ye min ye ale yɛrɛ dabali ban pewu danaya kun dalen don mɔgɔba fɛn fɛn kan a waati directeur aw hakili tɛ société directeur ba fɛn fɛn la Alpha y'a bɛɛ kɛ kaso la o baara Amadu Usman ale y'o baara kɛ a waati juge anti corruption Alpha tile nana tɛmɛ ATT nana ATT de la ka Mali ɲɛmaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko tile saba baara a ye mun fɔ an ka maaw ye ko maaninfin yɛrɛ maliyɛn ko bɛ se ka yɛlɛma cogo di dɛ n'o tɛ ko ale ATT a ye so jɔ a ye baaraw kɛ a ye fɛnw sigi sen kan nka maliyɛn yɛrɛ o bɛ se ka yɛlɛma cogo di ka kɛ maliyɛn ye nin ko in ye Usman Seru Madana ye dɔrɔn kamana gan dɛ ale ko président ma k'o ti don kelen ko ye dɛ ko tile saba ka an wele k'e b'a fɛ ko maliyɛn ka yɛlɛma k'o ti don kelen ko ye nka bɛɛ n'i ka fanga maracogo bɛɛ n'i fanga ko la bɛɛ n'i se fanga ko la ATT tun ka fanga fana na fɛn ye min ye ale tun b'a fɛ bɛɛ ka se k'a fɔ ko ale ka se ka nisɔndiya bɛɛ ka nisɔndiya a kɔrɔ sabula ale tun ye an dɔn kojugu nka a ma se ka maliyɛnw falen dɛ
sɛbɛnni wɛrɛ burama nana y'a n'o tɛ jɔnkuna ni aya olu ya an ton dan k'an filen dan olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ waati min tun b'olu bolo CEDEAO kɛlen don ka dɛnɛn da olu kɔ la falen tɛ se ka kɛ maaw ma se ka yɛlɛma sisan miyankakɛ fana nana capitaine denkɛ général kunun ko a ka nkamu kɛra mun ye kulukorokaw fɛ yen ko k'an ka k'an yɛrɛ ye cɛ solofagalan tile man di dɛ anw kɛtɔ an yɛrɛ ye sisan kunun ko su yan Elbesiri Camu ye mun fɔ ko denmisɛnnin minnu ɲɛna sɛbɛ kɛ k'i cɛsiri k'i jija ka wɔsi ka fɛn sɔrɔ ko ka dɔgɔ bi duguba kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa mouvement de créer ko n bɛ fanga senkɔrɔma don ko wari sɔrɔ de ka teli Camu ye nin fɔ yan sɔrɔ an y'a ci ka bɔ a da an k'a ma a kana fɔ ko Mali fan bɛɛ dugubaw de kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ wali yɛrɛ dugubaw yɛrɛ bɛɛ tɛ Bamako don yan baara b'i bolo yɛrɛ ka kuma ko san 50 tɛ se ka ko in ɲɛnabɔ hali san 100 tɛ se ka nin ɲɛnabɔ sɔrɔ fɔlɔ min bɛ yen fɛn fɔlɔ min bɛ yen ni jamanaw yɛrɛ kan ka o ɲini o ti Mali yɛrɛ dɔrɔn ye o ye maaninfin ɲuman de ye o de dɔgɔyalen don bi kana keba filɛ tan dɛ k'a b'a ka jakaritanin kan ko a bɛ wuli don o don ka na a bɛ taa reportage kɛ nka e k'a kunin don sumanin dɔ na ba nin dɔrɔn a mara e yɛrɛ ka taa bɔ a ye u b'a fɔ ko keba occupelen don e tɛ se ka amara min n'a bɛ tile ɲɔgɔn kan yan i tɛ se ka keba ye ni ne yɛrɛ bɔra nin bɛɛ la sisan ka kunsɔrɔ yɔrɔ dɔ sɔrɔ a kana na dɛ parce que ni n taara baarakɛyɔrɔ in na min bɛ mɔgɔw sɛgɛn baarakɛyɔrɔ in n'a jogo de bɛ yen a taabolo de bɛ yen maaw tɛmɛna cogo min na o de bɛ yen mun kɛra baara kɛcogo ye min kɛra maaw ka mara kɛcogo ye o de bɛ f'i yɛrɛ ye depuis i b'i ban i bɛ ja i tɛ tɔn f'i bɛ tila ka sɔn a ma u bolo furancɛla fanga mɔgɔw na waati a kɛra komi ATT na waati fanga la bɛɛ nisɔndiyara bɛɛ kɔntana bɛɛ ko zein ninnu bɛna sɔn ka k'a fura ye n ka maliyɛn kelenw de bi yan Mali kura tɛ kɛ ni maliden kuraw tɛ o maliden kura bɛ sɔrɔ cogo di ni jogo ma falen e nana e ye faama ye a daminɛna bɛɛ kun sirannen don k'e tɛ sɔn min ma olu yɛrɛ ye e ye fɛn na olu ma deli ka min ɲɔgɔnna ye u b'a fɔ an ka taa fɛ o de bɛ k'an sɛgɛn jogo falenni Mamudu Baba ye min fɔ o de don ni ɲɛmaaw ma tilen kɔmaaw tɛ se ka tilen ɲɛmɔgɔ o de bɛ kɛ misali ye ni n ko ɲɛmɔgɔ dutigi ye ɲɛmɔgɔ ye dugutigi ye ɲɛmɔgɔ ye baarakɛyɔrɔ tigi ye ɲɛmɔgɔ ye n'a ye tɔn sigi o ye ɲɛmɔgɔ ye tɔn kɔnɔna na ɲɛmɔgɔ de bɛ yen parti kɔnɔna na ɲɛmɔgɔ de bɛ yen n'o ma kɛ maa tilennen ye o ma kɛ maa laadiri ye o ma sɔn fiyewu jamana ye min fɔ mɔgɔw bɛnna min kan a gɛlɛyara wa tɛgɛra o ka t'o sira fɛ an bɛ mɛn tan dɛ partiw yɛrɛ bɛ tɔn sigi k'olu bɛ fanga ɲini u yɛrɛ b'u ka sariyaw dilan nka bi dɔ k'a fɔ ne ɲɛna mɔgɔ jumɛn bɛ yen k'i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ parti kɔnɔna na ni wari t'i kun a misali baden bɛ yan minisiri kɔrɔ joli tɛgɛ banna pewu parce que foyi t'a bolo tuguni maaninfinya tɛ lajɛ adamadenya tɛ lajɛ taabolo tɛ lajɛ danbe tɛ lajɛ Azimi ka kuma ni bangon tɛ mɔgɔ mɔgɔ la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ i sɔrɔ donc maa falenni o ye bɛɛ de ye i bɛ min kɛ don o don i faso ye i bangera du min kɔnɔ i ka kabila i tɔgɔ i jamu i bɔyɔrɔ i ka dugulamaw o bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa sira ko dɔw ɲɛ nka bi duguba in kɔnɔna na maa si mago tɛ o la bɛɛ bɛ soli ka bɔ nka dɔ sɔrɔ ka segin ka na so mun b'o falen maa minnu bɛ yen n'olu b'a baara la olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ fana na n'i ye Mali ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn ta k'a lajɛ u sigi wagati u ni miiriya min bɛ na ani n'u mɛnna baarakɛyɔrɔ la kɔsa in na a ti ka aw ka fɛn in yɛrɛ tɔgɔ ye di dɛ mɛriw aw bɛ ka mɛriw bɔ yen ka minnu sigi ta ɔhɔ wala
ne ka petit ni no bo konna na yoro la ndana ko min to ko fo o kala no ka wulo so ngo dalema ay fasaja hoyi ay kalo nani nge sariya ko tugo ma mega barakati me bi akoni makona le tura to kuba le faka wallahi ko aka bureau mo nunu yere kuba faka no ko ki faka fana ngite boala ni aseroma ale nana sariya ko tugo mi aya kete fama fara fantanga betume ga wolo sebe nyuma sora abulu do yere na lu yere tlara ka afa yere na ko wallahi ko enali sa ko yere kume kan an ta do ko ni meke fula yere baragaro mo ko na afa na ko fefe fle posu fo fe na ko bebe ka doni produit ko ni ta ni ti ado ma ba ke ka war minala akwa abuso ko kenga ne ko ne bi atake ngale na yi samara dabrile ntigale min donaga bureau kono nyine shumi boray surantere parler min yiray ani nyebere kole jila peu akona mangache mena bureau fale wal ni bureau fale ote afonye mo ye jogo fale amanogo aw nana ko délégation spéciale ko parce aw blara munu nona kulu desera dugukolo ko nyene wolbe di doma carte ko nyene wolo so ngo nyene wolbe di doma do tabe ga nyamanche do tabe ga sugu usuru minali mais ni mpelaw mo ko munu tume olu baraw lay meri mo togola est ce que olu falena wa olu jogo falena wa olu tabolo falena wa olu ka ko ga jogo falena wa no ma yelema to ka jero obi yelema chogodi fi ka yira mo la ka fo mamunu be akuna olu de tison olu de ko ni ticket tuguni ne betlenga misali min dawo maya ododo ni tara baragaro la nugo ko mo mi nga jugu odo be ka baragaro sara la bato on to ko na mon jugu sanga amata fen kele ne be mali kono ni nyemo be fere mun tika ko fali folo ko fali ni bara damine ma kana barake yoro ke ika soro ke yoro yi ika joro kana kiga wardu yoro yi o klebe baramina aka doga fara aka alibi i dona ni joli yita ibe ka joli soro o ka jatemine jamana barake yoro kele no ko mi mo do fatien a mobile utai a ji utai a kuran utai a so utai a fembe utai na kadu e to mo ba kete anwo nga yelema famba bela jire mu dungo jugano yurugo kala lita no ma yelema sisa demsen munu mamulu na ngamina na tabulo kura sigulu kuna seko ni dongo mbanga jamana wona kamno nyefo uluye kamna na kalam fuka tugo fale mu mamulu ka anjogo do andeuna ka nga dudla ka nga kabila udla ka nga merudla ka nga dugutukudla ka nyema nyuma unyini nga owati kelena maw jigila tigara komununa no olube sena alibi o barakero lo bi yelema chugudi fo bere do ka ke dobulu mi me bedda ma kenya ka fo ko nti be o la ne ba fo mautuma ne aye maw bla ku ye nyemo yi akana to ka sigu ka bureau kono ministry bara meke ga meru kono na ministry re tolu kalama ale te munumunu kalo ale bamako meru ku laje muni mu meka ke sécurité ministry polisu to be mo da su anitle de laga bo kalo kele ka polisu so munumunu ka ta bi yoro do kawa ministry mi me kena yakuna kena ya so laje bi mi e bana baka to laje bi mamunu me degun so lu laje bi ministry be ka munge sraba ministry rega yoro koflala maw sigile noy ulu be ka ta fen kolonge bara koloni kojugu bela jilenga sraba ka munge bulu fara munu mula be ka mun barake sero mun ba awbulu far koloni ne ministry baw chale sete ga soro nyemo te ga soro nyemo be ka jamana wari klante be ta ta do far koloni ne sola abe ka ke mun kama ni nyemo tora bureau kono te nyema yetugunu nyema be body kalo alni be yoro keleneta ibe tai dama foyena fale yelema abe na chogodi abe na ni nyemo de fo nyemo de ku joro nulu mu joro ame faka malide nkura min soro oti soro ti o awon ni ngolo na o ni ki ba on ngoni be so fa ala karide non te malide nkura soro li amau be ali bi mali kono fonctionnaire cleno ni ladru be
ali bi mali kono mamun me se ka kɛ ka ɲɛ olu be nga olu ti lamɛ dɛ u ti lamɛ mun kama minnu bolo bɛ a la kabini san 30 ni san kɔw olu de tɛ fɛ a ka ban e nana e baarakɛyɔrɔ kɛ i den don i muso somɔgɔw don baarakɛyɔrɔ dulonmayɔrɔw b'aw bɔ ala lajɛlen ma aw bolo a kɛra aw ka du ta ye sa o bolofara bɛɛ bɛ ten k'an ka yɛlɛma Asimi ala ka sababu ɲuman k'an ye n'an yɛlɛmana kɔni a ka ɲi a nafa fɔlɔ y'an yɛrɛ ye an tɛ se ka yɛlɛma fana n'an ka diinɛtigiw ma tilen n'an ka laadatigiw ma tilen n'an ka dugutigiw ma tilen n'an ka dutigiw ma tilen n'an ka musokuntigiw ma tilen n'an ka kin kɔnɔna maaw ma tilen parce que an bɛɛ de ye kelen ye an tɛ se ka dɔ fɔ ka dɔ to ɲɛmɔgɔw b'a la cogo min maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ b'u bolo ala jɔyɔrɔ b'u bolo kira jɔyɔrɔ b'u bolo fɛnw b'u bolo an bɛ se ka tilen cogo di kiri tɛ kɛ mɔgɔw sago ye kiritigɛlaw b'u sago la juges b'u sago la maires b'u sago la gouverneurs b'u sago la préfets b'u sago la brigade chefs b'u sago la police commissaires dugubolo ni dugubolo la olu b'u sago la sirabaw ka fɛn minnu bɛ kɛ ka bingali minnu kɛ an bɛ falen cogo di an bɛɛ dun bɛ bɔ du dɔ de kɔnɔ an bɛɛ bɛ bɔ kabila dɔ de kɔnɔ a bɛ fɔ bi yan Mali de la anw ka taabolo tɛ nin ye nin t'anw ka tabiya ye nka i bɛ fɛn ye anw yɛrɛ la n'an mɔgɔw y'an ye u bɛ tigɛ an na u b'u da u nɔ na kaburu kɔnɔ dɛ sɔgɔmada in na cadeau filɛ an bɛɛ k'an yɛrɛ lajɛ dungari la n'an bɛ fɛ an ka falen an yɛrɛ ka hɛrɛ kama an k'a daminɛ sini ne bɛ gogoro don da in na yan baara ta heure bɛ kɛ 7h30 ye ni maa min man o la i bɛ to kɛnɛ ma ye ni kalo sara an b'a tigɛ ka bi mun kɛra an b'a fɔ k'an ka yɛlɛma wa n bɛ kini ni kini nana n kelen bɛ kini dun a bɛ taa débrouiller f'an ka yɛlɛma de o t'a la ayiwa ala ka hakili ɲuman d'an ma. Armée ni ala sɔnna ma ntɛnɛn nata o ye 20 janvier o sɔrɔsiw olu ka ɲɛnajɛ ye ɲinan ta in labɛnw bɛ sen na ni ala sɔnna ma baaraw bɛna kɛ jeudi kɔnɔna na min ye Sadio Kamara ye général de corps d'armée ale bɛ Bugunikaw fɛ yen sɔgɔmada in na kankura min jɔra yen sa o kurumo karili baaraw bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ 20 janvier ale hukumu kelen kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni bɛ labɛn na yaasa sɔrɔsiw u ye baaraba minnu kɛ kimɛli ka se ka kɛ a ko hukumu kɔnɔna na furancɛla fanga ɲɛmaa ale ka wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ n'o ye garde nationale ye ale ɲɛmaa kɔni tun taara san ɲɛnama fɛnw kɛ bɛrikaw fɛ yen min ye Famukɛ Kamara ye général de brigade a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni u taara min ye sɔrɔsiw ka kulu fɛn fɛn bɛ Tɔnbɔkutu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw tun bɛ yen ka taa se garde nationale ɲɛmaaw ma sa taara ka taa senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin ma baara kɛcogo ɲuman na o bɛ se ka kɛ cogo min halisa 20 janvier hukumu kɔnɔna na DIRPA ale ye ɲɛda kurada a ye so belebele jɔ nin waati in na so min kɔnɔna na o yɛrɛ bɛna kunnafonidi minɛn fɛn fɛn bɛ yen bi u bɛna baara k'a bɛɛ la bɔlɔlɔ sanfɛ web TV bɛna k'u bolo kibaruya cɛ ninnu waati o waati o bɛna k'u bolo min ye u ka gafew fana u bɛna kɛ bɔlɔlɔ sira kan hali bi u ka page minnu bɛ yen u bɛna olu kurakuraya ka se ka kibaruyaw di teliya la min ye DIRPA ye a fana mago bɛna se maa wɛrɛw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛna dɛmɛ kosɛbɛ ka dɔnniya fura sɔrɔsiw olu ka kibaruyaw di cogo ɲuman kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa bannen kɔfɛ sa DIRPA ɲɛmaa ale kɔni kɛlen ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna a ma sibiri don tɛ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 jeudi kuru kɔnɔna na sa yɔrɔ in kurumo karili ale bɛ kɛ o bɛ kɛ 20 janvier o hukumu kelen o kɔnɔna na halisa yaasa ka se ka baara kɛ baara min bɛ bi n'o o bɛ nafali kɛ kosɛbɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u b'a fɛ ka yɔrɔ belebeleba dɔ dilan a bɛ fɔ o ma ko mémorial in kɔni bɛna kɛ so belebeleba ye so min ni sanganso don a kɔni ko bɛɛ lajɛlen yirala kununko kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi la Sadio Kamara n'o ye général de corps d'armée wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ale ye ɲɛfɔli kɛ so in ko taabolo bɛɛ lajɛlen kan maa minnu bɛ yen n'olu ye kɛlɛba kɛ an ka jamana kɔnɔ minnu binna depuis diɲɛ bisimila ye fo bi k'olu ka tariku k'o masala maa minnu fana bɛ yen n'olu waati laban ninnu na n'olu fana binna kɛlɛ ninnu fɛn fɛn kɛra sa
bonyamasegi ani a bɛ fɔ min ma sa baarakɛla minnu b'a baara kɛ olu ka yɔrɔ bɛ yen min ye kalankɛyɔrɔ olu fana bɛ a kɔnɔna na dumunikɛyɔrɔ b'a la polisiw ka pɔsu o kelen fana kɛtɔ don a kɔnɔna na ale bɛna kɛ sa i n'a fɔ musée o bolofara dɔ n'o ye sɔrɔdasiw ka musée bolofara ye min bɛna kɛ tasibilayɔrɔ ye tasibilayɔrɔ belebele minisiri Sadio Kamara ale ye min ɲɛfɔ a ko a nisɔndiyara sabula jamanakuntigi sɔnna nin waati in na nin waleya in ka se ka kɛ min ye maa minnu y'u ni di Mali jamana ma kabini kunungo fo bi maa ka se ka taa ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ tasibilayɔrɔ sɔrɔ bololafɛn minnu bɛ yen kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen sɔrɔdasiw yɛrɛ degun minnu sɔrɔ an ka minɛn minnu dɔw karila pankuru minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen na sasa ka don nin ko in hukumu kɔnɔna na Sadio y'a jira k'a fɔ ko maa o maa n'i t'i bɔ yɔrɔ dɔ i ta yɔrɔ bɛ i kɔnɔna fili kosɛbɛ a ko diɲɛ fana kɔnɔna na bi jamana foyi tɛ yen min sɛmɛnen tɛ armée ɲɛnɛma dɔ la ni armée t'i bolo jamana t'i bolo i tɛ bonya i tɛ lamɛn o hukumu kɔnɔna na sa armée fana se o bɛ fara jamanaden tɔw ka se ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɔnɔna na jamana bɛ se ka jɔ ka ɲɛ cogo min na ko maa n'i ɲinɛna kunungo kɔ bi o tɛ to i kɔnɔ ni nin yɔrɔ in jɔra Sadio ka fɔ la sa a na kɛ yɔrɔ belebeleba ye katikaw olu fɛ yen u b'a fɛ ka kɛ kati dugu yɛrɛ kɔnɔna na yaasa sɔrɔdasiw yɛrɛ a ka surunya olu la an maa tɔ minnu bɛ yen sa n'anw b'a fɛ ka to ka taa zole da ye waati ni waati an na se ka labɛnw kɛ ka se ka taa lajɛ yɔrɔ in filɛ nin ye a ko fana ko a kɔnɔna na ko min ye ɲinɛ tɛna kɛ min kɔ fiyewu bayɛlɛma minɛn kura minnu bɛ sɔrɔdasiw bolo ɲɛdan kura minnu bɛ sɔrɔdasiw la o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na général de corps d'armée a ko a bɛ jamanakuntigi fo koyi sabula miiriya tora ka nin ko in kɛ maa caman tun ye nin laɲini an ka cɛba minnu binna n'u tɔgɔ bɛ ka fɔ kuma bɛɛ olu bolo minɛn minnu bɛ yen u taara ka fɛn minnu to olu na se ka bila nin yɔrɔ in na keba u ka cimetière national fana dilan cimetière officiel Mali kan k'o dilan ten dugu dɔw la kin bɛ n'a ka cimetière don ni ɲɛ bɛ nin na nin dafala ye o de ye sisan parce que nin bɛna kɛ sisan n'i donna i na général Sumare n'a ka bolominɛnw ye Pinana Darabo ni kɛlɛtigi Darabo ka taa se capitaine Mamadu Sidibew ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ma i n'olu ka bugunatigɛw ye maa minnu fana bɛ yen n'olu y'a kɛ sɔrɔdasiya ta na sira fɛ n'u ye kobaw kɛ an ka jamana kɔnɔ i n'o fana ye miiri ni tasibilayɔrɔ fana bɛna kɛ a la restaurant b'a la o y'a ko la gɛlɛmayɔrɔ ye ala ka sababu ɲuman k'a ye Sadio i jo don kana ɲinɛ o kɔ dɛ PPVM b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Asimi ale kɔni ko sa ko min ye nin ko in ye ale ye nin faamu sɛbɛn min ni baara min filɛ nin n'o yirala ale la ale yɛrɛ jɛra ni a ye wa n'ala sɔnna a ma min ye yɔrɔ in ye a baaraw u bɛ se ka daminɛ yaasa ɲɛjɔyɔrɔ o ka sɔrɔ ne ka samara babili dɔ tigɛra k'an to tɛnsa waati n tɛ taa n'o ye ani n ka dictaphone kɔrɔlenni ou bien o t'a la de a yɔrɔ n ye min kɛ ka Maliki Jaw kumakan ta n tɛ olu t'a la ou bien olu o ti mémorial la ah ou bien ne balolen don ne minɛnw bɛ yen dɛ kunungo an kun bɛ CNT la ni sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ ye baro kɛ ale bɛ sɔrɔdasi kati sɔrɔdasi kɔrɔw ale bɛ olu ka ko caman ɲɛnabɔ a ko minɛnkɔrɔ mun bɛ yen marifa ni fɛn minnu bɛ yen bi n'a fɔra ko ka na n'a ye Mali kɔnɔ n'a kɔ kan a ko k'anw bɛ so min kɔnɔ a ka bon ni yan ye k'a tɛ kɔ a kɔnɔ ko donc nin waleya ɲɔgɔnnaw a bɛna to mɔgɔw b'a dɔn ko Mali ye cɛfarin jamana don k'a bɛ dɔn o de senfɛ wa nin fana ka ɲi parce que fɛn caman bɛ yen a maralen don mɔgɔw bolo ka du kɔnɔ wa ko fana ko kɛnɛ minnu ni fɛn minnu bɛna sigi sisan kɛbaya tɛ se ka taa dɔrɔn ka taa i mɔkɛ ka cuisinier barama dɔ ta ka na n'a ye dɛ a bɛ lajɛ de minɛnw lajɛlanw de bɛ yen n'i ko sisan ko nin ye san 100 minɛn ye u bɛ taa don machine kɔnɔ a b'a fɔ nin yiri ni nin fɛn bɔra nkalon tɛ tigɛ o hali ne ka dictaphone nin filɛ nin ye ni n taara n'a ye u bɛ se k'a don u ka machine kɔnɔ k'a dati lajɛ a kasɛtiw fana bɛ yen o donc a ko kunfɛ baara de tɛ kunfɛ baara tɛ i b'a dɔn ko sɔrɔdasiya labɛnnen don cogo min na n'i bɛ sɔrɔdasiya dɔn hali ni e ni ne tɔgɔ sɛbɛnna bi sɔrɔdasiya la kɛba min bɛ min ye o bɛ dɔn n'aw taara sa bi ko sɔrɔdasiw kan ka cɛta kɛ tɔgɔ sɛbɛn yɔrɔ la matricule b'an bɔ ɲɔgɔn na ni ne tɔgɔ sɛbɛn n'i tɔgɔ ɲɛ dɔrɔn i ye ne ka petipetini ye an bɛ grand père fo
ani surasi tɔw bɛɛ lajɛlen k'u ni cɛsiri ni timinanja wolomasiri tabaw n'an bɔra olu ka gun kan sa premier ministre ale ye taama daminɛ ganakaw fɛ yen a bisimilara kabini o don nka kunungo lazara waati min ye général de division Ablaye Mayiga ye docteur ale ni Ablaye Diop ka taa se Binta Diop ma n'o ye jamanakuntigi ka nagakɔrɔma ye maa min ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don jamanaw ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ma u taara Gana faama sigiyɔrɔ la yen sa min ye John Dramani Mahama ye ale ye u bisimila Ablaye Diop ale ni Ablaye Mayiga u kun nana ni sɛbɛn ye jamanakuntigi Asimi tɔgɔ la bonyamasegi sɛbɛn taasibila sɛbɛn ka se ka o di Gana jamanakuntigi kura ma u tilalen kɔ sa Ablaye Mayiga a ko ko a bɛ Gana jamanakuntigi a b'a fo a ka faamuya na n'a ka farafina kanu na cɛsiri ni timinanja min n'o b'a bolo maa min n'a ye o tiɲɛ tabaga ye n'o ye John Jori Rawlings ye ka taa se Kwame Nkrumah ma olu ye farafina kelenya baaraw kɛ kabini diɲɛ bisimila ye o la sa a ko ko a b'a fo maliyɛn minnu bɛ ani AES jamanaden minnu bɛ yen k'u ni Gana kan ka baara kɛ taabolo minnu fɛ da donna nin bɛɛ lajɛlen na Amara e bɛ Anglais mɛn yan how do you do ayi dɛ ko dudu e b'a la ko comment vas-tu ko dudu bɛ mini e ma ko how do you do wa hey Keba anw ka Anglais ma taa yɔrɔ jan anw kun bɛ an namano ninnu de kalan ani manga ninnu Gana jamanakuntigi ko Mali ka na Gana o ti banna ko ye ale bolo Mali bɛ jamanaw fɛ jamana minnu ani Guinée ni Gana olu de jara ka jɛkulu fɔlɔfɔlɔ sigi ka farafina ka kelenya tu tigɛ ka baaraw sigi sen kan ko ni Ablaye Mayiga nana Asimi tɔgɔ la ko Mali k'a b'a ka so fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn bɛ olu bolo ni waati laban ninnu na o ni Mali bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min k'u ka daw yɛlɛlen don baaraw olu na taa o taa sira fɛ Ablaye Mayiga a ye jamanakuntigi tɔgɔla bataki di a ma bonyamasegi ni tanu de b'a kɔnɔ kuma tɛ a nana wulikajɔ min kɛ an ka jamana kɔnɔ yan yaasa ka se ka Asimi wele ko ka taa ka fangata kɛnɛ kan o waleɲuman dɔn olu kɛra a ye Gana ni Mali maliyɛn caman bɛ Gana Ablaye Mayiga ye da tu o fana na olu ye maaw ye maa minnu fana cɛsirilen u bɛ baarabolo caman kɔnɔna na baara kɛra ni o ye Ablaye Mayiga a tilalen o la sa Kwame Nkrumah ale tɔgɔla memorial min bɛ yen a taara o kɔnɔna na ka taa yen lajɛ Kwame Nkrumah ka discours a ka sɛbɛnw a tɔgɔla fɛnw min ye a ka a su a n'a furumuso su o bɛ cercueil min kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ a ye livre fana sɛbɛn yen k'a kɛ taasibila livre ye ka ɲɛsin nin maaba in ma maa min ni ale sera ka Gana bila sira kan sira min n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya sira ye Ablaye Mayiga n'a ka maaw u kan ka don Bamako yan bi ni Ala sɔnna a ma Bamako kɔnɔna na AES pankuru jigiko kumaw o baaraw fana bɛ sen na minisiri minnu bɛ bolimafɛnko kunna sa olu kɔni bɛ ka lajɛ filanan in baara kɛ a daminɛna kunungo Bobo Julaso tɛmɛnen kɔfɛ sa Burukinakaw fɛ yen u ye Bamako de sugandi sen ko ka se ka na baara kɛ bolimafɛnko ni pankuruko AES jamanaw kɔnɔna na u bɛ se ka sigi sen kan cogo min tile fila baara in b'a to sa maa mafalenw ye baara minnu kɛ ani olu ye laɲini minnu kɛ jɛrɛ senko la fɛ sa ka se ka o sigi sen kan degun minnu bɛ pankuruko la sɔngɔko la ale ni pankuru minnu yɛrɛ bɛ AES yɛrɛ tɔgɔ la bi n'o ye jamanadenw bɛ se ka don minnu kɔnɔ n'o ni surasiw ta tɛ kelen ye o kimɛli baaraw bɛ sen na sɔngɔw dan sigili jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumaw b'a la taa ni ka segiw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o kumaw fana bɛɛ lajɛlen b'a la tile fila in kɔnɔna na sa laɲini minnu mana na sɔrɔ ani ka kɛ ni jɛrɛ minnu ye sa o na yira jamanakuntigiw la jamanakuntigi minnu fana kan ka fɛɛrɛ di o la kabini sisan u tilalen kɔ kunungo baaraw daminɛli la u taara Asimi fɛ yen hakilinaba minnu b'u la ka t'o da yira ale la ni Ala sɔnna a ma an na tila ka jira o ko fana sɛnɛ kan an y'a yira o la k'a fɔ nin waati in na douane musolakaw olu wulilen don k'u jɔ wolomasiri tabaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na muso minnu bɛ douanew kɔnɔna na u n'u denw n'u denw olu farala ɲɔgɔn kan sa ka se ka don kelen sigi sen kan k'o kɛ jolidi ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma o kɛra kunungo alamisa min ye douane ale yɛrɛ kuru kɔnɔ yan Falajɛ a yera sa k'a fɔ ko min ye douane musow kɔni u caman bɔra min ye douane yɛrɛ bureau d'otiti ani contrôle ɲɛmaa n'o ye Amadu Fakuru Bagaga ye ale yɛrɛ ni maa caman tun bɛ ani douane ɲɛmaaw caman keba u y'u joli di
min ye tɔn ye fana a ye dɔnwolo kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma min ye bureau social ye u y'a kɛ sa ka se ka baara kɛ yaasa cogo min na min ye sɔrasi muso ninnu ye ale ni gendarme muso ni tɔw bɛɛ lajɛlen u fana na se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na don nataw la ka waleyaba sigi sen kan waleya min na to sa u bɛ bɔ nin degun in kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ a ma faso kanu ale ye baara kɛ baara sigi sen kan sa Bamakɔ lycée technologie o kɔnɔna na n'o bɛ Falajɛ yan fana faso kanu ale kɔni ka baro sigi ye tali kɛ min na u b'a fɔ min ma sa ko daban ni ale ye dugu ye an ka jamana kɔnɔ min y'i ban pewu tubabu olu ka jɔnya ma san 1883 san o baaraw olu kɔni kɛra jɛkulu in a yira sa k'a fɔ a kelen kɔni tun tɛ kɛnɛ kan sabula a labɛnna min ye faso kanu ale ni o baara ye jɛkulu ye min bɛ an ka taabolo ani an ka tabiyaw olu bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ dabangaw fɛ olu bɛɛ lajɛlen nana kalanso dɔ ko o sigilen don tuguni nin waati na Modibo Keyita tɔgɔ la n'u b'a fɔ ma ko EMOC olu maaw fana tun bɛ a kɛnɛ kan baara in kɔni kɛra taasibila ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ka kɛlɛ kɛ dabangaw fɛ yɛrɛma hɔrɔnya ani ni jɔnya juru o bɛ se ka tigɛ cogo min na min ye waleya in ye a bɛ tali kɛ farafinna jamanaw ka taa ɲɛ na min ye maaw lakununi ka se jamana yɛrɛ faamuyali ma Faransi n'a kɔladen olu tun ye bini min k'an ka jamanaw kan ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa caman min kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan u ye bonyamasegin ni foli kɛ ka ɲɛsin lycée technique ɲɛmaaw ma n'o bɛ Falajɛ yan ani maa minnu sɔnna nin baara in ka sigi sen kan ka nin taasibila don in kɛ faso kanu ɲɛmaaw olu de ye sɛbɛn in fasiri ko ka bɛɛ lajɛlen la faamuya a ko la nin waati in na an sɔngɔkaw fɛ ba kɔni ale falen don kosɛbɛ so caman olu firila pewu min ye dugudenw ye o yɛrɛ tun ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi o ye weleweleda kɛ sa ko maaw ka dangan bolo ninnu bɛɛ lajɛlen bila koyi yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen bi ni ji bɛ se ka sigi o la u ka fan wɛrɛw ɲini sabula kunbɛcogo foyi ma se ka sɔrɔ ji la bɔrɛ fɛn fɛn fara cɛncɛn na ji a ye olu bɛɛ lajɛlen kun tɛmɛ pewu baara ani labɛnsanga kɔnɔna na fana maa caman bɛ yen bi olu bɛ degun na jɛkulu in kɔni y'a ɲini u fɛ sa u ka sigiyɔrɔ bila u ka olu kɛ tomiyankaw olu ka dugu rond-point ba o bɛna ka larawuli nin waati na k'a lakurakuraya ni baara bɛ ka kɛ AGEROUTE de fɛ yaasa dugudenw n'u ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na tomiya donda n'a bɔda bɛɛ lajɛlen na Carrefour in na a baara banna pewu min ye maaw ye olu kɔni bɛ se ka don tomiya ale kɔnɔna na an y'a yira u la k'a fɔ Bamakɔ vignette ale falenna vignette min falenna sa a kɛra cogo di a ɲɛ n'a ɲuman ye mun ye min ye Bala ye n'o ye délégation spéciale président ye Bala Traoré an ka jɛ k'ale lamɛn. Yɛlɛma kɛ parce que an y'a jateminɛ san tɛmɛnen na vignette ko gɛlɛya dɔɔni yera la an ye moyen wɛrɛ daminɛ n'o bɛ wele ko application in a nafa ye mun ye vignette bɛ feere a bɛ enregistré vignette bɛ feere caméra de b'a vignette feerelaw yɛrɛ yira a bɛ tracer a bɛ imprimer vignette tɛ se ka falsifier vignette yɛrɛ kan hali n'a tunna mɔgɔ min ta don a ka identité bɛ se ka ye a bɛ dɔn jɔn ta don an bɛ min ɲini jama fɛ minnu bɛna vignette ta la tiɲɛ don a ka gɛlɛn ran ka jan a ka suma dɔɔni mais comme nin ye baara kɛcogo kura dabɔlen fɛn bɛɛ daminɛ a ka gɛlɛn dɔɔni u ye baara daminɛ kunun u tun sumara dɔɔni bi u teliyara n'o ye n'an bɛ taga ɲɛfɛ u bɛna se machine nin kɛcogo la u k'u muɲu u k'a faamu k'a fɔ an bɛ yan olu de kama vignette feere in yan b'a la guichet 6 dayɛlɛnnen bɛ tagalen ɲɛfɛ an bɛ se k'o yɛrɛ kɛ guichet 10 ye mais u bɛ se ka taa commune 2 fɛnɛ la u bɛ taa commune 4 la u bɛ taa commune 6 la u bɛ vignette sɔrɔ yen a bɛ hali vignette kelen a bɛ min ye vignette kura in ye an bɛ mari fo ale min bɛ musaka kow kunna mairie du district kɔnɔna na ka wuli ka jɔ ni cɛsiri baara kɛcogo ɲuman na falen ni hakilina minnu bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sa min ye baaraw ye olu kɔni bɛna yɛ. Formation in bi min dabɔlen don ka information fɛsɛfɛsɛ réseau sanfɛ donc a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sifinnakaw ka yɔrɔ la barisa bibi na an ka jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la o gɛlɛya in ye stabilité gɛlɛya ye donc information minnu bɛ circuler réseaux sociaux kan a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye ka mɔgɔw bila fili la donc ni jeunes ye information fɛsɛfɛsɛ ka essayer ka information minnu man ɲi u ka n'olu partager information minnu ka ɲi olu ka partager donc o b'a to vraiment bɛɛ bɛ information ɲuman sɔrɔ mɔgɔw tɛ bila fili kɔnɔ quoi. Ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ mɔgɔ ka bɔ fili kɔnɔna na fili baara o fana dɔw ka baara ye dɛ an k'o fana fɔ parce que hali ni i bɛ bɔlɔlɔ yɛrɛ kan dɔw fana bɛ yen olu virus tɛ yan
olu fana b'o dilan k'o fili mɔgɔw senkɔrɔ an y'a mɛn sa ko maa minnu bɛ telegram kan k'u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la tile 2 in na virus dɔ bɛ telegram kan a mara a bɛ se k'a fɛ ɲɛna ten ko kabini ncini nama u ka photo de souvenir de filɛ nin ye e bolo dig'a ka o donné kun donc minnu bɛ telegram kan tile 2 in na u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ sabula kibaruya in an y'a sɔrɔ kunu an yɛrɛ y'a ye an ɲɛna fana maa minnu bɛ n'olu y'a ta dɔw yɛrɛ ka telefɔni taara fa fɛnw na u sigilen tɛ ni min ye donc bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la bɔlɔlɔ sira ko ka ca an ka fɛn dilannen tɛ maa minnu y'a dilan olu b'a dɔn u y'a kɛ kun min kama anw donna la an ka don a la ni hakili ni fɛɛrɛ ye an bɛ min fana kɛ bilasirali la maa minnu bɛ yen n'u bɛ whatsapp kan n'i bɛ groupe caman na a b'i exposer a b'a to fɛn sugu bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ dan groupe maa minnu b'i nafa i ka n'i taga yɔrɔ caya ni i yɛrɛ b'a groupe fɛn ninnu sanfɛ e yɛrɛ k'a jateminɛ whatsapp yɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ se ka message ci mɔgɔ baden ma mais kun jumɛn na olu y'a da mɔgɔ 5 la depuis i hakili kan ka i sɔn ko la k'a dɔn k'a fɔ i bɛ gɛkulu min kan e yɛrɛ ta tɛ a bɛ maa minnu bolo olu fana sigilen don k'a ko jateminɛ bi bɛ yen sini bɛ yen bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la bɔlɔlɔ sira ninnu na min ye a ko kɛcogo ye tiɲɛ do bi diɲɛ fan caman tɛ se ka taa kɔ nka min ye lakɔlɔsili ye ko faamuyali ye k'i janto i yɛrɛ la fɛn o fɛn bɛ yen i mana ye kana fɔ i b'a sɔgɔbɛ ka taa nɔn tɛ i bɛ taa bɔ fɛn kan fɛn min bɛ se ka i mago sa a bɛ se ka ko lase ma bilasirali don ka se k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u ka se k'a faamuya amara ko ɲina hijita baaraw kan ka ban ka bɛn février kalo tile 14 ma ni mɔkɛ bɛ fɛ ka taa i ka vieux con i bɛ taa fɔ a ye ko ne ko l'exé ko a fɔra ko bon ngan tɛ prof ma dɛ k'a bɛ kelen ngan tɛ prof ma dɛ ko wari ko k'a bɛɛ sara ka bɛn février kalo tile 14 ma anw nu bɛ hijita dɔn cogo min ni sunkalo ma tɛmɛ anw t'a wuli ka jɔ daminɛ dɛ nka maa b'an bolo min ka baara don min b'a ɲɛdɔn ale b'a ko bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye n'o ye Ibrahim Jawara ye an ka jɛ k'ale ka laseliw lamɛn a ko kan. An balima asilamɛw nin ye kunnafoli ye ka bɔ maison de aji la o ye cakɛda ye min sigilen bɛ Mali kɔnɔ cogoya min na hijiko ka se k'o ɲɛnabɔ n'a ɲɛmɔgɔba ye Dr Abdul Fatah Sise ko k'a da maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ tulo kan aw minnu bɛ fɛ ka taa hiji la 2025 k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba o kɛra Saudiya k'a fɔ yanni le 14 février 2025 cɛ ko jamana bɛɛ ka taga contrat signé k'a ban contrat ye fɛn jumɛn ye o de ye Saudiya jamana hijiden ka logement a ka hôtel ko a ka dumuni ko Mina Muzdalifa Arafa o dépenses bɛɛ ko contrat bɛɛ ka signé yanni le 14 février 2025 cɛ an balimaw contrat signéli o kuma laɲini ye jumɛn ye o laɲini de ye k'a fɔ agent de voyage u ka wuli ka taa Saudiya jamana kan ka t'u ka contrat signé o dɔrɔn tɛ fana koyi hijidenw ka musaka u k'a bɛɛ sara hôtel ko transport ko dumuni ko Mina Arafa Muzdalifa u k'o bɛɛ lajɛlen sara ka contrat signé wala contrat bɛ sɔrɔ ka valider o baara in bɛɛ de bɛ kɛ yanni le 14 février 2025 cɛ o la sa maison de aji k'a b'a ɲini maliyɛnw fɛ aw minnu bɛ yen k'a fɔ n'a b'a fɛ ka taa hiji la aw ka wuli joona ka taa aw tɔgɔw sɛbɛn yanni le 14 février cɛ cogoya min na agent de voyage olu fana ka se ka musaka sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka taa Saudiya jamana kan ka taa contrat signé ka hijidenw ka musaka bɛɛ sara k'a ban pewu yanni le 14 février 2025 cɛ an balima silamɛw ko n'o y'a sɔrɔ maa min ka contrat ma signé ka tila k'a valider ka hijidenw ka musaka bɛɛ sara n'o ye 14 février 2025 ye ko hiji baara bɛ gɛlɛya dɛ o kɔfɛ sa fɛn min ye contrat ye a tɛ se ka valider cogoya si la ni le 14 février 2025 n'o tɛmɛna o la sa wele kan ko k'a se aw minnu y'a laɲini k'a fɔ aw bɛ taa hiji la 2025 in na walima k'a ka mɔgɔ bila ka taa hiji la k'a ka wuli joona k'aw boli ka taa a mana kɛ maison de aji o walima agent de voyage a ka taa aw tɔgɔw sɛbɛn a ka wariw sara cogoya min na agence fana ka wuli ka taa u ka nin baaraba in kɛ Saudiya jamana kan avant le 14 février 2025 an balima silamɛw maison de aji ko n'i y'a mɛn k'a fɔ hiji tɔgɔsɛbɛn bɛ continuer ka taa fo mars kalo ka taa avril daminɛw la ko condition kelen pewu a k'a sɔrɔ agent de voyage ninnu u wulila ka taa Saudiya jamana kan ka t'u ka contrat signé ka hijidenw ka musaka bɛɛ sara contrat ka valider ka d'u ma ko n'o kɛra waati min na ko tɔgɔsɛbɛn bɛ continuer
wa o baara in fana o délai min ye o de le 14 février 2025 ye n'o tɛmɛna k'a sɔrɔ agent de voyage min ka contrat ma validé i ma taa Saudiya jamana kan ka t'i ka hijidenw ka musaka bɛɛ lajɛlen sara k'o ka hijiko bɛ gɛlɛya ɲina dɛ ayiwa nin communiqué in ala k'a faamuya ko ɲuman d'a ma an y'a sɔrɔ ni ka bɔ maison de aji la an balimaw anw yɛrɛ bɛ se ka min da kuma in kan cogoya min na kuma in ka faamuya laɲini min bɛ kuma in na o de ye hijidenw ka wuli joona ka t'u tɔgɔ sɛbɛn ka d'a kan fɔlɔ mɔgɔw b'u sigi di fo sunkalo ka tɛmɛ k'an bɛ taa hijiko la